أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا أمة وسطا وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق فاتبعه العلماء العاملون الذين يزودون عن دينه غلو المعالين وانتهال المبطلين صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رمون ينسقلين عن دين مسألة وكنكا دين مسألة من النبي تسرى سيئوكا كفرنسا دي نعمة شريكوكا كلينيا أني چمان چگانكيا حكم كننا نعم بنيا أني نعم كرامة حكم كننا أنسلنكو على سيد المرسلين كراو بلا جلين كنتكيكا أنغا مسألة بسلك من قبي ودي سالك چوي على كراي أنكلامين صلى الله عليه وسلم كننجر نيما وبكما سالي مستحب دودكا من كانوا يلين بسالكونا أمبي كما أودكا بين الله سناما بالله التوفيق وتمننكو سلامون أما في بيانوغا مسألة من كان أودي تيجي أكيد جمعين سالكونا bi masala bo ode kan inshallah amma ina la fala kan bisawa manga foto nga ketola angala nyine minye o salamu ka kilenya ani salamu ka nyomina ani salamu ka nyom fam cheka o siraga anga do ga fa ala kira sallallahu alaihi wasallam aga sahaba ani minun tugruko ani don gala minun sen daga sabatle ala kira ga sunna ka sallallahu alaihi wasallam ku ta sira fla defo ala kira ka tege ke chokola sallallahu ata sira fulo wode ka fa ala kira sallallahu a tege kumbo a chokola salikon mama lana wode ka fuko akumbe tege udanya gonga hal ayasro ada choko ni be make o ke chokola do ya jira ka fuko abada disika doko abada aba akono baraga doko ga abada abarakoro sallallahu alaihi wasallam ngam mingo ni folo ani mi labani o ka fo tege bu ko chokola komi na fo bi famu adi salin kono chokola angala ni ne mi dron ka salamo ka famu yo gire nyona ka do ka fo dinin nyayro walede do faqi ka masala ko jogo fo ka do ka fo fende furula ni don galaw ma ala gusi man ga chogo ango ni be min kan don galaw sen tege sabat lum bela jele min kan ka damina ala ka daga wa sallallahu alaihi wasallam kana bila fo hijra samba keleni ke me jetula bela jele min ka wadi kafo nimma flan bela jelen ka sali sahaledo folote sin man nimma flasi ka salla ibolo jinga sali ka sali kan ibolo mina ka sali kan u flala sa jumayne kan jumayne dalu ka kene den gelo forango ngola nga anga donu jiglen kundola fo amana ke labayna nyon jakwali ka nyon bo nyon tabulo ka jakwala o min dona dinala ko sayna kasoro folomo kuma sooma famo kunya nyini ko obe jama nyesi motama aba malik masu ko moyu go kalonge ukaramo bolo ukadonu bolo kafoko umina ula kafoko karawa fengele ko umani alima maliki amasu sunna la basalla ani sunna de minna amma ma yedu ko lo minni sunna de ko me alima maliki chugoya da alima foko bila jelenga faranyo ga lita kilenga amoni yare maso mana usraga anye mburu jiginde ala kira sallallahu alaihi wasallam wa ambe ala batuni ode anga sali konana dalumi mbe ambolo ala we alisihab angumbe chogomin korole sali kokan sali konana ambitende we adalu foloy dalu flana we ala kira ya maula kala salila fojogo la minun sale do kawala kira sallallahu alaihi wasallam kateme fojogo to bela jilenka bolo minata shila abi hadisi sale siguro masababu salinge fro bela jilena bolo minata sila ubeba jira ko bolo ba chokola hadisi do be o ben nyanaje uluye abulu nyinaje abu de mefana ko yadi se jumanyi wodi amina nani uye ala sabili al-ikhtisar حديث الطبراني في الكبير ولفظه كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا كان في صلاته رفع يديه قبال أذنيه وإذا كبر أرسلهما على كراكيرا صلى الله عليه وسلم ناكيرا كسللا أباتغي فلا كروتا كيني أتلو فلاي غنا كبر لا أبو بلا وي بلا دي كمنا فو أيري nyebala chogomi anatlo bala chogomi nin korobe abi humaydi sa'idi ka di seminambi na akorobu odejira abode sementia o di sende sementia lendo o di sende sabat lendo angala nyini o di sende ka fo
ko bolore jigni ma fo fiu afora nina tabarani ko nana sanadi fanfe min sanadi tite wa min adillati li sadli kadhalika hadithu abi humayd as-sa'idi alladhi akhrajahu al-bukhari wa abu daud wa fi sunan abi daud min tariq ahmad ibn hanbal abu humayd alani mu'tan farlan mu gamin kira ka sahaba wala sal ibn sa'id wala wi ala kira ka salik ko fo sallallahu alaihi wasallam abu humayd ko ne de be kira ka salik ko don ka tama bela jilinka sallallahu alaihi wasallam ko yela ko jumen la bari tugulen kunte kira la ka tama on kon mona be salik ke ko don ka tama on kan ga sahawa ya man korona tai ako chindo ako tibasi kene flikoro akmana ulla akwala kira sallallahu alaihi wasallam na jora ka da salima aba tige fila kurda faga kai ni genu flaye akamango flala go fa bi ka bari fo kolonye bela jilenga place korosoro a jolenga tle go fa bi kala go fa bi ka bari go fa bi ruku ay salim bela jelenge ko chikola sali bara bela jelen fora ko ama ku yi chefo adonendo ka fo ko tige fla yoro arama dena min joledo e kire fla de disite salu minye kana nasu yumaruna hadisi lakali iga do ka fo ere kumbe keneka ko bayara ka fo ko unya mada ko kuma min kun fora ni nyasura make folo ko mi do ko akera khalifa ka watla bar sadu si suro wal mana asura kera to bara jorona e no da ko ba fo imani gede ngari bara jorona ya tun ngirki ni ye hadisi folo iri wa robe no kira ga sali chokola ni bara e ay tege fla to fanna fo ka tege to unola nimbela jelembe minjira riwayatul qawliya min forani kumay ani min forani baray ay min geni baray ka addige ikado ko fo bela jelena bolo waccola bolo jigin dalu du fanay fenye ni aw o taraka ban al-hafiz ibn abd al-barr fi kitab al-ilm ako لقد نقل مالك حديث السدلي أن عبد الله بن حسن كو المام مالكي كو أي بولو جيني حديث منا كابو عبد الله بن حسن ما إبراهيم النقدي بولا جباسرين عبد فناي فيني نيو لقالي من كون العلماء قد أثبتوا كون عبد الله بن الزبير كان لا يقبض ولا يرى أحدا قابدا إلا فك يديه adofana min lakalla kafoko don galaw ya sabati kafo abdullah ibn zubair radiyallahu anhu alaykunti abolomina timma si bolomina na to aka bolo wala ka bonyona ni abdullah ibn zubair kunye mo min bolomina na bi bolo wala ka bonyona khatibu ya bo aka bagdadi tarikh kono ko abdullah ibn zubair ko o salima an kutu mina mokela abubakar siddiqi alama janaka bo sabu alim bayasmai o fay abubakar siddiqi ni mbajira ko abubakari radiyallahu anhu alaykum tibolo minanay ibrahim naqidi bolaje alqawl fasl bolaje nimbe ufla bilajle bolo jigin dalu do fanay fenye no taraga bubun abi sheba tama kabo al-hasan al-basri ma ani ibrahim an-naqi ani sa'id ibn al-musayyib ani ibn sirin ani sa'id ibn jubair ni shukundu bolo min sallah ni shukundu bolo min sallah sahabata temenen ko kibaru tabi'ina wa kullu min yadina min as-sahaba alama janaka bu bilajle be sonan no ni donyi ani tanga je fa bela jele na suku de bolo mina nai wa kuma bina ka dalude da o chogale na abu mujlisi usman an-nahdi abu al-jawza yika do ka fonunu bela jelen ko bolo mina te islamu ka baray yahude moruni chrétien ga barawde do islamu ka barate ko so ibn sirina nyinga ka bo kini ndali manumanga sali kono ako oye kungere de sali ga barate kungere do ne ya kera do kungere do al-hasan al-basri ko ala kida go sallallahu alaihi wasallam ko bikum na fananye de bi yawde morula ko kele me ko bolo danyoonka ni yaay kirawo fotanno ko kore ko salamo ka baralati o de ko son baran bi ko mina barala go sile moy fugo mi ka jirawla doron ka fo ala kira kala dagli sallallahu alaihi wasallam bolo jigina o de fenye mi ni folo taala na daluka kini na sabat ledo bolo jigina illi alhamdulillah rabbil alamin itugura kira ko sallallahu alaihi wasallam ni ka daluwi wa min al-adillati aidan kaunu sadli qala al-ulama innahu imma nadbun aw mubahun daludo fanay don gelaw mazhabu bela jelengono ka foko bolo jigi imma ka ke femi kan waledo wal ma ka ke femi daga ledo tumami ni shafiya don gela do yanyini o ka kuma ko bolo jigi ko akwane do to nu la sagini gata ko almami shafi'i aleko ummu konnana ko basite ni bolo jigini
maaye maa min tɛ tulonge ni a bolo ye sali kɔnɔ bɔlɔmina min ye bɔlɔmina fanfɛla ye i k'a dɔn k'a fɔ ko kuma bɛ bɔlɔmina na ko a kɔnɛ don hali ni a y'a sɔrɔ kuma dɔ b'a la ko a kanuwalen don kuma dɔ b'a la ko a kɔnɛ don kuma dɔ fana bɛ bɔlɔmina na ko a balilen don ko a tɛ bɛn cogo si la o fɔra bɔlɔmina na bɔlɔminɛni ko a tɛ bɛn o fana fɔra dɔnni kumaw kɔnɔna na wala bɔlɔmina kɛra mina fasara mina shubahi lati yutlabu tarkuha bil hadith al muttafaq alayhi wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam al halal bayyin wa haram bayyin wa bainahuma umur mushtabihatun kadra al-salabama bɔlɔmina dogo ko a kanuwalen don dɔnnikɛla dogo ko a kɔnɛ don dɔnnikɛla dogo ko a balilen don nka ka kuma in bɛɛ bi segin ka tɔrɔ dɔnnikɛla fɔlɔ de ma sisan ta ninnu an t'an da don olu ka ko la an ka kuma t'olu kan minnu sen tɛgɛ sabatilen bɛ dɔnni na i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye o de ye bari ka sababu kɛ o dɔnnikɛla fɔlɔw tun bɛ boli fɛn min ye sisan tɔw bɛ boli ka tɔrɔ o de ma malikiw tun bɛ ban faama ka maaw forcer u ka tugu ale ta kɔ maliki tun bɛ ban o ma ka faama bali o la sisan taw olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka faama karaba kɛnɛjalan kan k'a dɔn o ni dongo da fɛ u ka bɛɛ lajɛlen bali o ta ma fo olu ta kelen ko turula kan kan yɛlɛma donna kow la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi ala k'an sutura ko la an ka kuma in bɛɛ bi segin ka tɔrɔ dɔnnikɛla fɔlɔ de ma sisan ta ninnu an t'an da don olu ka ko la an ka kuma t'olu kan minnu sen tɛgɛ sabatilen bɛ dɔnni na i k'a dɔn k'a fɔ an ka laɲini ye o de ye bari ka sababu kɛ o dɔnnikɛla fɔlɔw tun bɛ boli fɛn min ye sisan tɔw bɛ boli ka tɔrɔ o de ma malikiw tun bɛ ban faama ka maaw forcer u ka tugu ale ta kɔ maliki tun bɛ ban o ma ka faama bali o la sisan taw olu bɛ fɛɛrɛ de kɛ ka faama karaba kɛnɛjalan kan k'a dɔn o ni dongo da fɛ u ka bɛɛ lajɛlen bali o ta ma fo olu ta kelen ko turula kan kan yɛlɛma donna kow la diɲɛ fa bɛɛ lajɛlen ala k'an kisi ala k'an sutura ko la olu dɔnnikɛla sen tɛgɛ sabatilenw bolo dɔ ko a kanuwalen don dɔ ko a dagalen don dɔ ko a kɔnɛ don dɔ ko a balilen don n'o ye bolomina ye nka min ye bolo jigin ye bɛɛ lajɛlen bɛnna a kan ko o kɔni dagalen don bolo jigini maa si m'a fɔ ko bolo jigini bɛ sali tiɲɛ san 1100 jatiw kɔnɔna na maa si ma kuma n'o ye ko n'i bolo jigin k'i ka sali tiɲɛnen don abada dɔnnikɛla si ma kuma n'a ye nka n'i bolo minɛ i ka a balilen don sali la dɔnnikɛlaw caman kuma n'o ye bolomina fanfɛla fɛ bɛn kɛra sali min kan o ye bolo jiginɛ ka sali baasi foyi tɛ bolo jiginɛ ka sali la nka bolominɛ ka sali kuma fila bɔ la bari n'i ye fɛn kɛ min balilen don i k'a dɔn k'a fɔ o ma ɲɛnabɔ fɔlɔ alakira ko halala jɛlen don haramu jɛlen don nka ko dɔw b'u ɲɔgɔn cɛ u bɔlen bɛ ɲɔgɔn fɛ u ɲaamilen don i ka ɲaamilen to i ka i sinsin jɛlen kan k'a fɔ bolomina yɛrɛ ko a haramuyalen don sali la o fɔra naqalaha muhammadun as-sanusiyu fi kitabihi shifa o sabr i k'a dɔn muhammadu sanusi ale ye bolomina haramuya fɔ a ka kitabu kɔnɔ n'o ye shifa o sabri ye a kumana masala tan kan o kitabu min kɔnɔna na wa kadhalik naqalaha al-hattabu wa ghayruhu inda al-kalami ala al-qabri fi as-salat hattabu o fana ye a fɔ o fana ye haramuya fɔ tuma min n'a kumana bolomina ka sali kɔnɔna na ko bolomina haramuyalen don sali kɔnɔ nin kɔrɔ tɛ ko an b'o de kan dɛ an bɛ k'a ɲɛ de fɔ aw ye kuma min b'a la dɔnni kɛnɛ kan an bɛ k'o de ɲɛfɔ aw ye wa min al-adillati aidan hadith al-musii salatahu allazi zakaratu riwayatul hakim daluya min b'a jira k'a fɔ ko alakira ye sali ɲɛfɔ mɔgɔw ye dalu diyɔrɔ la an mako bɛ baara la yɔrɔ min yɛrɛ la tigi alakira ye sali ɲɛfɔ k'a ban pewu a ma bolo fɔ n'a y'a sɔrɔ bolo kun bɛ kira bolo komi n'a fɔ sisan mɔgɔw a b'u bolo cogo min walahi alakira kun bɛ fɔlɔ k'ale de fɔ nka n'i y'a dama maga la a m'a fɔ sisan mɔgɔw bɛ k'a ta cogo min a kun t'a bolo o cogo de la o de ko sa m'a fɔ o ye ko jɛlen ɲu ni ko bi mɔgɔw ka sali mankutu fɔ u bɛ kɔrɔ ka min fɔ o ye bolo to k'a sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw ka kitabu i b'a ta k'a lajɛ a kun fa kun bolo jɔda ka dɔgɔ a la kosɛbɛ parce que a bɛna mustahabu yɔrɔ de la ne hayatu salata a bɛna yɔrɔ de la i n'a fɔ dɔnnikɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ taabolo ninnu bɛɛ lajɛlen dɔnnikɛla fɔlɔw kumana n'a ye k'a o kɛ hayatu salati dɔrɔn de ye k'a fɔ ka kɛ masala ye diinɛ lasili masalaw ka taa fara olu kan furu bɛ tiɲɛ ni masala min ye ka taa fara olu kan jɛw bɛ tiɲɛ ni masala min ye ka taa fara olu kan o ye bidiya de ye komi n'a fɔ o sabatira baziw ni bunte to nga kuma la cogo o ye bidiya de ye o ye bidiya de ye walima an tɛ sali ɲɔgɔn kɔfɛ bidiya de don dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛnn'o kan k'o ye bidiya de ye an ka laɲini min ye aw ka waa kalama k'a fɔ ko bolo jigini o de ye kira ka sali ɲɛfɔ cogo ye sallallahu alaihi wasallam alakira ye cɛ ladɔnniya k'a fɔ ko n'i bɛna sali i bɛ sanuya o kɔfɛ i bɛ ka bari ka kalan kɛ ka ala tanu ka ala bonya fɛn mana nɔgɔ i ma kuran la i b'o kalan an y'a fɔ ye sali baara fanba bɛ o de kɔfɛ i bɛ ka
kabari ibi soro ka ruku ki tege faraw da ikum lengruka fo isun fo mbila jelenga ma fawya ki jo ki tle ba ko sami Allah liman hamida ibi tle ijole fo kolo bela jelenga joro soro ko fe ibi ko kolo jo ko ibi kabari ibi sujudi bi ki tema fawya kamin du makolo la fo isun fo bela jelenga place soro ko fe ibi dake ko ibi kabari ko fe ibi ngolo korpa ibi dake sigle mana a salinye fora ayini chigwala ko do la kelenga salite dafa fo aka finni ni bara ni hadisi ni mfochoko ino ye hakim kan mfochoko ni o ye bangali bade ni fenja tili ni mobo bara sale kono fardawla ni kan feuna nga bolo mina ni ma fo ala ni dalu la jelenye ka fo ko bolo mina nyini ni te sale kono kama bi qawl fasl chukon Sheikh Abdul al-Makal fatin jinadla maka kuna fundla mamin gumbe kuna fundi di maka saudiya mamin gumbe kuna fundi no de ni kida windla al-qawl fasl kajira ko bolo di chiginde ko fena ko nyagami yenno alaka hinanu belajile na alaka yafanu belajile ma ko dalil ko mufti al-malikiyya bi makkah taqadima malikiyyo ka mufti de kundo maka korole ka kitabin tawara yomi abizabi balmo nasa sabatira madhabu ko kanala ka foko bolo sallallahu alaihi wasallam ala kira sallallahu alaihi wasallam agabla siralina ka kanale minyi anaga barabe minyi da anna wode bolo jigni anya hadisi flafo anya jira Allah ka foko hadisi gacha angala nyina mbe sabata hadisi no lande meningo uqbata bin amr al-ansari alika hadisi fana ben nana ka sanadi abu dawud da alaka fi sunani ka foko anu uqbata bin amr al-ansari qulna la hadithina salatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kine gammo ko ama ko anki wera ka bokere ka salim chukuma joram nyekura la misli konana kabarla tumami naru kura ya teguda kimbelenguruka ay salik ke chugo bela jelen fufuka ban tega ngada yoro abela jelen fufuka ban wala ama tegemina ko fo min be baaje da kafuko tegemina inguntin wa naw listishab ma abana ibqa ma kana ala ma kana misal hul bara'atu al-asliya wa hiya al-baqa'u hakadha al-intifa al-hukmiyya hatta yadullana dalil shar'a ala khilaf lakum fihi ma wala kuma kisemi as-sabatirani hadisan gano anna al-asla fi as-salati huwa irsal al-yadayn wa anna al-qabla laysa min a'mal al-lazimati fi as-salat nimbe min jirana limbajiran na de kafoko bolo jigni wode dona hadise ko no do sabatira hadise ko mi ya bolo mene ni dalu sara nae kana sali ke choko ko na ni sunno ko na ni dalu sara nae na ke choko dona o fana fin ni anda bisama ni ala sonam ngone min fo kerengere nyima maliki yanke we bari aka don kafoko je kara mo bela jelen benaka kafo mami ni itite donina wafila ke choko la mimmi wajibi o eka la dege ni kara mo do mazhabi ko wadin no kera la jamakulu do be no lukum ba fika afigenya ngausa ginoko bibina dina kuna fu yorobbe la jilena mazhabu yokko ba pe la jilena halni ayasro modo be no baise minu hagli sunani hagla wore minni ukramo min senteke sabat lembe sunnala ni akata bolo ni osgili donendo na hadise la ani qur'ani la do baise ka usenteke fegenya ta jira ko karamo yere ko ni hadise sahara o me karamo do la ko ni hadise sahara ko ibilla man katro de ma me o kaba ko kuma e kuma ni dakabana kuma de ko muna amela nyefi dakabana kuma do mundela masimatu alman maliki ko fo idangana len ko de ka fo ko alman maliki te kuma na ni do me fiu fo idangana len ko de ka fo ko alman maliki mazaye qaida do de bala asi pasima sigile me fendo ka tika fo ko maliki ka kuma kelende asi pasima sigile me feminunga ulu gili donedo qur'ana ya asi pasima folfoloi qur'ana ka donito kuma na hadisi bisoro kana hadisi na ka baraka minanto o baraka minanto nu ngo kuma bende e ga fa hadisi sahara mi hadisi masa hadisi makobe fin chaman de la minni sanali salini matinu kecho tekele o minum bo o donko fese ni i o idlona o do la kelena ima fili ka fa mitla ga fa kaybe munaqashata o keto kama kaka jose gurja tika jitihadu fese kele ka moto ame minni ni on fe akai ni yo fam nam ando na maliki ka mazhabu ko nama
bolo ko la yala abi ke cogo jumɛn de la fɛn tɛmɛnen kɔ ne a y'a dɔn k'a fɔ ko tɛgɛ minɛli ni tɛgɛ bilali i k'a dɔn k'a fɔ ko ye masala kɔrɔkɔrɔba de ye fɛn kura tɛ dɛ ayi fɛn kura tɛ a b'a kalama si aw olu ka taabolo bɛɛ lajɛlen hali min ka surun kawarijɛ n'o ye ibadiyaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bɛ kun bɛ min kan kɔrɔlen o jumɛn ye o ye bolo jigini de ye maa maa tugulen kun bɛ Ali ibn Abi Talib ko a bɛɛ lajɛlen kun bɛ bolo jigini de u ka taabolo bɛ o bɛ mun de jira olu ka hadisew b'u bolo u ka daliluw b'u bolo ka asaruw b'u bolo mara k'a dɔn k'a fɔ ko nin tɛ kuma kura ye diinɛ kɔnɔna na nin tɛ dogodogonin ye walima k'a fɔ ko fili donna fɛn kɔnɔna na Maliki ye a bolo kɛ n'a ye faama ye Maliki non o b'a yɛrɛ k'a fɔ e ma dɔnni yɛrɛ a bɛ don min na e ma se k'a kɛnɛ yɛrɛ kan maa min b'o kuma ninnu fɔ kuma kuntan ninnu fɔ e b'a dɔn jɛkuluba dɔ de bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ bolo jigin de kan wa ka dalilu b'u bolo ka dalilu sɛbɛntɛli fana b'u bolo u yɛrɛ ka dalilu na cogo la komi n'a fɔ ni Ala kirila la k'a fɔ an ka na n'a ye min na n'o ye cogo min an y'a fɔ ye Abdullah ibn Zubair as-sahabi jalil an y'a fɔ ye ale kun ye bolo jigina de kuma yɔrɔ minnu fɔra la a ka baara min sabatira o de ye bolo jigin ye Sa'id ibn al-Musayyab o kun ye bolo jigina de Sa'id ibn Jubair ni maa ba ninnu diina ɲɛfɔlaw laregelimɔgɔw ninnu bɛɛ lajɛlen kun ye bolo jiginaw de ye Ibrahim an-Nakha'i o fana kun ye bolo jiginaw cogo kelen de la Mujahid fana kun ye bolo jigina de ye Ibn Sirin ale fana kun ye bolo jigina ye Al-Hasan al-Basri ale fana kun ye bolo jigina de ye Ata ibn Abi Rabah bɛɛ bɛn n'a ka fɔ ale kun ye bolo jigina de ye siga foyi t'a la dalu salen don Layth ibn Sa'd bolo jigina de kun don Malik ibn Anas bolo jigina de kun don Ibn Jurayj ka fara mɔgɔ caman wɛrɛw kan n tɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen jɛ silamɛya wɔsɔra ni mɔgɔ minnu bɛɛ kun ye bolo jiginaw de ye o ye mun jira n na o de ye k'a fɔ ko ni maa min y'i bolo jigin kira ka ladegini la e ma fili fiyewu kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛma Maliki ka mazhabu mɔgɔw kuma bɛ ɲɛsin ka tɔrɔ anw de ma sisan a k'a dɔn Maliki ka mazhabu kɔnɔna na ala Maliki a kun bɛ Madinakaw ka baara kanda ko sugandi maa kelen ka kibaruya kan o y'ale ka lasiliw dɔ la kelen ye a sinzira min kan a ka toliw la hadise dɔw la hadise minnu n'a y'u lakali Muwatta kɔnɔna na aw b'a kalama hadise caman baden de bɛ Muwatta kɔnɔna na n'alimami Maliki y'u lakali nka a ma baara kɛ ni o ye wa ka mazhabi ka taabolo yɛrɛ tɛ aw b'o kalama o hadise ninnu n'a y'an ja an bɛ sira fara ka don hadise ninnu dɔw kɔnɔna na Maliki ye hadise minnu fɔ Muwatta kɔnɔ nka a ma baara kɛ o ye jumɛn ye a dɔ ye ala Maliki ko ale tɛ tɛgɛ fila kɔrɔtali dɔn a y'o fɔ Mudawana kɔnɔ ko ale tɛ tɛgɛ fila kɔrɔtali dɔn foyi la kabini sali ka barilu la fo ale t'a dɔn majigi la a t'a dɔn kɔrɔtali la ka bɔ majigi ma fo sali daminɛ dɔrɔn de la hali o yɛrɛ i b'a kɔrɔta dɔɔni dɔrɔn shay'an khafifan Maliki y'o fɔ Mudawana kɔnɔ Ibn Qasim ko tɛgɛ fila kɔrɔta in baara n'a ye ko kun ye da'ifu de ye Maliki bolo fo aramu kabaru dɔrɔn de la a ye Mudawana lajɛ juzu fɔlɔ pazi 68 Mudawana a juzu fɔlɔ pazi 68 a y'a fɔ yen de ni Maliki ko ne tɛ bolo mina dɔn o cogo kelen de la a ko a tɛ bolo kɔrɔtali dɔn k'a sɔrɔ a ye hadise 6 de lakali Muwatta kɔnɔ tɛgɛ kɔrɔtali na haram kabari tana na kuma b'a kalama Ibn Wahab ko Ibn Qasim ko ale de kun bɛ Maliki ka baara cogo dɔn kosɛbɛ ka tɛmɛ a ka kalanden bɛɛ lajɛlen kan ko sabu an bɛɛ kun bɛ kalan na bolo nka anw sɔrɔla ni ko wɛrɛw ye min ni a ta tɛ kelen ye o kosɔn Ibn Qasim wasala n'a ta dɔrɔn ye kosɔn Ibn Qasim b'a ka ko kalama ka tɛmɛ an kan o ye Maliki ka kalandenw yɛrɛ ka sariya ye Ibn Qasim a ka kalanden minnu ye Iraqikaw ye olu ye min lakali ka b'a ma olu Ibn Qasim ta bɛɛ kɛ kelen ye fo a mana kɛ olu ye min fara kan olu ko tɛgɛ minani yɛrɛ ka bolo da ɲɔgɔn kan ko a balilen yɛrɛ don olu y'a bali yɛrɛ de olu ma dan ko a kɔnnen don olu y'a bali yɛrɛ de o b'a yira i la k'a fɔ ko Ibn Qasim kelen ti kalanden ye min ye tɛgɛ minali kɔn Maliki ka mazhab la kelen tɛ an bɛ Muwatta kɔnɔ sa kunutu masala Maliki ye min lakali Muwatta kɔnɔ kunutu ko kun kan o ye a ye hadise min lakali ka bɔ Ibn Umar ma ko a kun ti kunutu kala sali la kunutu ko masala kan a ma dɔ wɛrɛ fɔ n'o tɛ nka Maliki ka mazhab maa si tɛ yen nɔ min ko kunutu ti kalan fajiri sali la Maliki ka mazhab maa si tɛ yen nɔ min y'o bali mazhabu bɛnna ni Maliki ka kumakan ye ko kunutu bi kalan fajiri sali la k'a sɔrɔ a ye hadise min lakali a ye asaru min lakali Muwatta kɔnɔ o b'o fɔngo ɲɔgɔn ya o cogo kelen de la Maliki y'a lakali Muwatta kɔnɔna na k'a fɔ ko ne alimami salila sigilen fa sallu julusan ajma'un a bɛɛ lajɛlen ka sali aw sigilen Maliki ko ten Muwatta kɔnɔ nka Maliki ka mazhab ye jumɛn ye o de ye k'a fɔ ko ni maa min salila ten ka sali tiɲɛnen don a bɛ Mudawana kɔnɔ o cogo de la wa Maliki ka jɛɲɔgɔnw fana ma fɔ ɲɔgɔn kɔ sali tiɲɛni na ni nin ye o tuma Muwatta
kuma ngobla ni nyona ka cha antina se ka fama bila jelem ngani male go walite ni don okoro de la a'rifu la amala bihi intibara donai wala mara man yuqtada bihi yafalu mama ye ni mobila daga ni minye ko abo bara balma aka don ka fuko tege minali malike mazab ko non ika do ka fo udi makruhi min kan waledo tege jiglide ibolo jikore kan waledo so qallu o yanga dina tawrodo ya masdar doy oye malika mazhabu kitab bay kalan ko nana ika do ka fo bela jelem bo de kala shokol ale ko tukodi ko wasadul yadai ko saliba ko salik kanu fe minun kanu ale do salla ko saliba ka bolo flajik amma kuma fla fo alade amma qawlani fo amma taraddudu fo qawlani te taraddudu te ake kun doron de be akona kumina odoron de be angala nyine miye doron o de minga nga ke salla yo de foanye ngabi ke kumina ukmana watiyan wajibiya min ganga ke sallah shekul yo de foni ako wasadul yadayhi sali mustahabula ko ki bolo jigi balma na so etlenen do ne sibe ke be shekul de kala ngara mo shekul de jirana bu ko de kala o de ala ke daga sunna jirana la o de allah tabaaraka wa taala ka kitab fachari fiqhi o do jirana la ngam masala bela jelena dongelen dakele ekana kani chume kan ko abita kungobla wala ba jumayi wala ba dina re bela jelen bila lidi salamu kana mo nyugo dina la akana dina ne bo mo la malike mazhabula shekol makuma fla fo bolo jiginina ay bolo jigin do def munashiri alifana bangali kaka ko sadul yadin munashiri yofu ako riddan hakada mandubuha tayamunun ma as-salat ta'minu man salla ala jahr al-imam wa qala rabbana lakal hamdu ada man amma wal qunut fi as-subhi bada iridan wa tasbih السجود والركوع سدل يد تكبيره مع الشغول وبعد أن يقوم من وسطه وعقله الثلاثة من يمناه العشر كوتين دي وجمعين دي bolo jigin salamu nga sirala nga tile balmo akado nga fuko maliga masabi bolo jiginde wode mashhuru ye wode sede mu otamadi wode koson aka mazabu français kelawo unni mo no e khalilu ibn shaqa awasarano de o floy aka sipasma sigile meminga we madna kaminum be kira ka bara labando sahabo ka bara fe ani minun tukra sahabo ko lu ka bara fe ikado ka fuko maliki bi o bara indeta o baso o ba chama me o ba jara ko adi se wori mi mana fo ndoro o man sufe walma ma kilen gibare mana fodron o man sufe sunna mina chugo nyuma maliki de bodo aflana ikado ka bo maliki go fana ko di ko tabulo qaida o de bolo ni ma min tlenen ikanga ko tata chugo mi ikanga fam minganga blanya ni minganga to ko fe bo fam misali yalla maliki mana min fo mu'tafiqula na hadisi min fo kafa hadisi fo da matari ay min fo hadisi fiqhula parce que on tukura ko fiqhu ko de la ay min fo la o de bibla nyifi ni oboray ni maliki min fo mudawana ale be fiqhu de na min fo mudawana la ambe obla nyifi bida mu'tataka ni maliki boray nyum bena martaba flana la jonde bena martaba flana la we Abdurrahman ibn Qasim ale mana min fo mudawana la obitugo maliki tala ani ale mana min fo kita wara la min te mudawana yi obitugo mudawana tayna ni oboray ni maliki ka kala ne were mana min fo mudawana la obitugo ibn Qasim tala ni oboray kala ne were mana min fo kita wara la min te mudawana yi obitugo fana la ni ntomi woron o nyedo nendo mazhabi nyedo mbaof wala ni ma min be chinyina ni betile yanyi iba do yanno mi ka famin be o jumai maliki kuma na bolo fiqhi ka muwatta kuno wa ay riwaya duron dake ga makuma a fiqhi ka kuma on ya fa jugum ay riwaya chaman ke muwatta kuno amu yelema amu ame o hadiso boye hadiso numbe usabat ledo hal ni ayasro ay do bo muwatta la ka do faranga obinata ay minun sabat len to no be muwatta la halbi anga modem chama me no maliki mabaraku no ga mazabu ta kayde riwaya duron do aka dunga fuko abakalama min biya abakalama ato ko min gama bodo ijtihadu chaman de babulola wala muwatan alita shidona aka fiqi ama kuma a fiqi ka yenno anyela manaka to jumaima anna na mudawana munde nana مدونة وقال مالك في ودع اليمنى على اليسرى في الصلاة قال لا أعرف ذلك في الفريضة وكان يكرهه ولكن في النوافل إذا قال القيام فلا بأس بذلك يعين به نفسه انتهى
Muwatta juzu folo pazi kemeni biworo ani kononto. Darul kutubil ilmiya min taba juzu folo pazi keme ani biworo ani kononto. Abende ko aleti bolo mina do farda salla. Ale ba ko ere ko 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 ni nafla jana ibsegir ni mina na bi lafiya ni riwaya ka mu malikima ko ba banganye ka fako bolo mina farda salla ale fi ko ne do akwa ale ta don farda yɛrɛ la doni jigina quoi ka fa bolo kuma dimide aku meta ndia don ta da borata o be ngalo de doni kuma o de to mbiya kuma don kuma de ko nye felen ni awe minum be maliki kalama no yu ko nyina ma ki ka fala malika o luka kuma kan flen ni ka daw ko no ko bi be le mani nyege do kola choko kana so kuma na sam wa qad wajadtu man dhakara an ahli madinati lam yakun yaqbiduna qabla al imam malik don gala ko ale muhosoro komina fo lakaliba ka chakal kusube madna kaula minun kuntu bolomina ka ko alman maliki idalu chaman soroba madna kaula minun kuntu bolomina ka ko alman maliki qala abu zur'ata dimashqi abu zur'ata kono dimashqi kay ali fatra hijra kemflan bisegin kele rahimahullah aliko wa hadathani abdurrahman ibn ibrahim ana abdullah ibn yahya al-maghfiri عن هيوة عن بكر بن عمرو أنه لم يرى أبا أمامة يعني ابن سهل واضعا إحدى يديه على الأخرى خط ولا أحد من أهل المدينة حتى قدم الشام فرأى الأوزاعي وناسا يدعونه هكذا أثر رقم بكلك مولولا بسيغ ندور أبو زرعة عليكو عبد الرحمن بن إبراهيم يا فالي كبا عبد الله بن ياما كبا هيوة ما كبو بكر بن عمرو ما ako alema abu umamata yi bolomina na fiyo wa alema ma siye madina kaula min bu bolomina fo alena ne shame ale lawzayi comme ya fanye lawzayi tafawi were kumbe ma so gandi de nayi jay bake nayi jay batuyi ani ma were du bake la me min fawi mazhabu kon nana mashhur ni mota madi minye ani chere mi ala qawlu bil irsal bolo jignindi wala akado ka fuko fiqi web ni ma ko bala bota ibe kuma soroyno ni neti bi bolo ni ba feka ni masalan ka alaji kwai fiqi web tay kalaji wasro hada ni awdo salamu ne go yala ma wero kunte no yerewa kamini ko ku folowla kuma ba kalama jabir ibn said basra ya fa ni umane ka ngo alere bangina hijira mugan dondro le bangina watela ngolo gunye bulo jigna ngude comme ya fa santo ko shabaka dul alami ya walaji ika dunga fako bulo jigni ciyaw da mama kengir nai ibadiyo kumbu bulo jigni jabir musaidi te ma dogole imam ni basu ke da bisinga ya ado bal al irsalu qawlun mawjudun inda al madahib al arba'a kuma do asurla madhabnani ma bela jiri ba kalama bulo jigni madhabnani ma bela jiri ba kalama أمون مولى البشر عليه حكم الصدر في الصلاة عليكم مناكم أقوى ما حكم الصدر في الصلاة فقد قال إليش في فتاويه أما بعد فاعلم أن سدل اليدين في الصلاة ثابت في السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم وأمر به بإجماع المسلمين وأجمع الأئمة الأربعة على جوازه فيها واشتهر ذلك عند مقلديهم حتى صار كالمعلوم من الدين بالضرورة وأنه أول وآخر في إلهه صلى الله عليه وسلم عليه دلو سبتي كاجرا كفو بوجغني سلا أسرت لمبي سنة لك بارك رحمة صلى الله عليه وسلم أن يمر لك ني سلاما بلجلغا بنكاني كفوكو على كرا صلى الله عليه وسلم أن يمر لك سلي kon salin nyamare kadi se sale belajilena ama bulo mina fa ma dore fo bulo ba no la ko komina fo jigni ko kuma fura awi kuma da bela chugumi nyema nani belajilin ntikira adagalika bulo jigni dagalika sali ko nama wiri kera kuma bangale dogolente alminum buka mazabu kono la fo Allah bana ka ke komina fendo ni dina le ni barwai hali miri tala bisinga don ire mate iba don fana ga fo bolo jigindi ala kita ka bara foloi odi ala kita ka bara labai sallallahu alaihi wasallam ka jira ka fo bara folo do o jumani adise minni maliki abu ala majana ka bo mota kono ka bo sahibu sadima ni bukhari ka yi wasadola lotana ko mawkiro bunya mariya ceka akinin da
annongon numan nongon kuka akininda oka salila ni hadisi ko ma hukume ma nyamariya kuma yin na cikola min ba la dogolen tawla hadisi minunu abi fo bolo minana hadisi minunu bi fala ni wati ma antike ma ba hadisi bela jelen fawi uba jitika sefo hake minuna min bala minu yere ba jito lugo don ba do ka fa hadisi salente hadisi minun beno lolu kulka giri min bola idi turabu minu ni wa sanadi ke chugo ni utisika jo ninje ndalu jorola ko fana dogolente hadisi donawla comme na fo fese kila utlene unyi anya fo chugo ndalu nye mi ni ya unya mare yara nini ke chugo nyi ko ga bolo kala mina numa bolo kala mina ni kini bolo e ko e dalu de nesdo ka fo ko awa ukumbe bolo jikinde na soro ukunye bolo mina na we ka koro okoro de nyamara ngumbe ke de ko wa kelen koro be ka minke ka koro ko ke dina la otake we abasude muhalilu sharati ka sallallahu alaihi wasallam aka fo ko mawbi ka minke ko ke wala o ba yira ko de link me bolo jiginde la jonne wuddege bolo jigina ala kira yede ba bolo jig ala kira baranke wodo wuddege bolo jigila donc ni mbaji da ko kira ga bara folo ko bolo jiginde bari ala kira ko sallu kama ra'aytumuni usalli ay salikum ay nyembi ka sali choko ko ba yira ka fuko wi ala kira buko bolo jigi ko so fana ko buko bolo jiginde وأما الدليل على أنه آخر في إليه وأمر به صلى الله عليه وسلم فهو استمرار أمر الصحابة والتابعين عليه دليل من باجرة كو بولو جيغندي كرا كبارا ولبان على كرا صلى الله عليه وسلم كبارا لبان أفر بولو جيغنا لبانالا ولي صحابة كبارا دومالي ani minun tukura sahaba ko wakati nyuma imbila jilenga bara dumena bolo jiginde ka fo alman maliki ko bil qasim karwa la mudawwana la akwa alita ado alakila ka sahaba muawiyatu sulami dotri sole ku ujolen to alman be kala no be salikono muawiyatu sulami alku yednoye na madin aleko ko yarhamukallah sahaba yu woro gos bolo ngasur woro gos alakila sallallahu alaihi wasallam ko ba kalama asalido ka foko ala kira umamata amude musu akuma ta ka to salikon abata basi ya kama ngunga ka to salikon nan kuma bu musaimini ya fa kayro la chokomi ka fo wiga bolo ko ngele ya chokomi ayi ajira ka foko akunti ala kira bolo chokol adoni kama adenge mimbe no anyire ittisalu kenaye bare ayula kuma nan tlenye ibnu saymin aga kunde chokola kira sallallahu alaihi wasallam farda salla bika sallim gowe ay salim bela jilenke ni umamatan ababulo nabina usujudi ke bolo doginondo watu la abaji abasi na nabi jolula abeden siga kamunga abeden mina okore mu yowe mu ndejirana ode ko tonne ko ma bolo go mbi sisa mo bolo chokola kunta ala kira bolo tenno sallallahu alaihi wasallam nanga me sunna de nyinde anga andulo dayele ka hakil dayele ka kurosiluke ambe famme do soro sahabo ti fili ala kira bara la ba mako sahabo ti kira fona ko sabu lubi kira ka ko bela jilen kolosi wetu kira ko ode ko so almami maliki ya sahabo ka bara fara ayanka ayan min benedo ani hadise min saledo hadise min kisle me ka bo donnin ka sosolima ani benka ayaka tabulin sipasi masigi nani deka wani maliki ye anyini nen dife choro sila ika fo kibi proto ka bo kata kibi da ko renyini fawre fe kasro ni sipasi man nani sigle mbe bolo ni bora o itlogila de ibolo kana fo bi ma wore sama katai no fe ay kanoke وقال الإمام الشعراني في الميزان في جواب شرذمة من البطالين يقولون كيف تترك الآيات والأحاديث صحيحة وتقلد الأئمة في اجتهادهم المهتم للخطأ ما نص إن التقليد الأئمة في اجتهادهم ليس تركا للآيات والأحاديث صحيحة بل هو عين التمسك والأخذ بالآيات والأحاديث صحيحة فإن القرآن ما وصل إلينا إلا بواسطتهم مع كونهم
أعلم ممن بعدهم بناسخه ومنسوخه ومطلقه ومقيده ومجمله ومبينه ومتشابهه ومحكمه وأسباب نزوله ومعانيه وتأويلاته ولغاته وسائر علومه وتلقيهم ذلك عن التابعين لمتلقين ذلك عن الصحابة لمتلقين ذلك عن الشارع صلى الله عليه وسلم المعصوم من الخطأ الشاهد القرون الثلاثة بالخيرية أما المسلم أما المعلم الكلام ما تلوغلين وبين وكفر وكما كان كفر دوني كلاس انتجي سبت لوما وكدغيا ما كلوكا جرين كنيسي جينا كما بوما المهم شارني كو كميزان كوننا o masu yan nun cin kala nun ga jabla ko uluka kuma yede ko lambe aya usalun to chogodi aya benu ani hadisi salun to chogodi kadlo manin fila ulu chira mawa manin fi ka ijtihadu jijali minni fili se kadola no yere ko ni hadisi sara ko da yanga mazabi ko lambo ko chogodi ako nyema nun loni ka ijtihadu la oti ayantole ota de setoli salentoli ode sominali rejati animnani jati ni ayan ni hadise salunye bar qur'ana masiyama fonu luka sirade ulude ka don ga boni mo waymi min ukofi ulude nasikudo ode mansukudo ninde ni to sega boy ni mora ni de kos ninde labla ledo ni ferekele meni ni wati ni nyoro ni kijoindi ni mbako ma foledo ni deta ledo ni mole me yonfe ni benedo ajigira nin kundela akoro ninde afacere ninde afuma koro ninde ani doni to bela jele uliya mina jonna tabi'una uliya mina jonna sahaba uliya mina jonna sharati muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawdilum wa mola asite kuma na ire ni domoy la abada asite kuma na ire tai abela jele me kuma ni ala na kirata de kira min tanga lembe ka bo qatawma kira min shiriyara qarni sabaye ku kany hadisi fa bi ko chwala ma wasalat ilayna illa bi wasitihim ma kawnihim a'lama mimman ba'dahum bi sahihiha wa hasaniha wa da'ifiha wa marfu'iha wa mursaliha wa mutawatiriha wa ahadiha wa mu'daliha wa 'aribiha wa ta'wiliha wa tariqiha al-mutaqaddim wal mutaakhir wal nasikh wal mansukh wa asbabiha wa lughatiha wa sa'ir ulumiha مع تمام ضبطهم وتعريضهم لها وكمال إدراكهم وقوة ديانتهم واعتنائهم وتفرعهم ونور بصائرهم فلا يخلو أمر هذه الشرذمة من آل الشيعة سلامهم نيادي سكرو هذه سيد ديرا منهما ولوكا كودو أندلونا منهم هذه سيد ديرا ولودما أفتفسرا كان ينيب كاكسي بو كا أنغاني بو منو نيا باراكي كتلالا أندلونا ودلا فويت فراكا بلا فويت مولا imana kalan choko tsika fin faraka imana kibiyo choko tsika fin faraka mina na choko min dron mikita wala ni ma mingo kibiyo malago si ko tigala ma tukuran nunko e ka do ka foko wala ma ka fi bi fili da mi ka toron tigala bo ka fa be lago sinyi tsika toron tigala bo e ka do ka fo innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi as-sudur nyuga fiya de toroliko ni ma du sukun fiya rabi ko juguye ala kan du sukun ngisi finye fiyama idisku nje fiyama do barachana wode bambilan wa qawluhum aidan liman qallada malikan mathalan نقول لك قال الله تعالى أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنت تقول قال مالك أو ابن القاسم أو خليل أو ابن عاشر إلى آخره أكو وكما يوانا دفناي أني آسر كتاب تيجي كما كولوجيا أنغا جوسين كونو نانتا فيك كما فمين يدوغا ما يكاني سيما سيما ولا مين نية كاني سيما سيما أي أنا لا نية درون أكادون kafoko akramo ma jamfade ai awiro de bina wire jamfa ni bolo jiginendo ni bolo mina ikramo mi jamfade ire jamfa bo fako jede karamo yusuke ke dinana joro fa dinana salu kundu bolo wari kundu bolo ai ko dilbi koronu anuka bal halalai o de dina nyumanto bolo anga bi dongo do mbaka chukodi dongo do kokro dongo do la kro ala ga nyumambo ala ka nyumambo doni kanto ko ni ba fongo ala ko ngala ga ko e ba ko maliki ko ne duga kuma ko nya fo chon den de do ma ken den ne kin ala ga ji wal man ne ba ko ala ko ala kira ko e ba ko maliki wala bun qasim ko wala khalil ko wala bun ashir ko jawabuhu
أن قول لمقلد قال مالك إله معناه قال مالك فاهما من كلام الله أو من كلام رسوله صلى الله عليه وسلم أو متمسكا بعمل الصحابة والتابعين الفاهمين كلام الله أو كلام رسوله أو المتأسين بفعل رسوله صلى الله عليه وسلم أما هو lumbako ko maliki ko okoro de ko maliki ko ay min famu kono kamine alaga kuma kana ne afa maliki tatala de maliki tatala ay min famu alaga kuma kana aga ko ngo bi fo ode kono ane ay min famu alaga raka kuma kana sallallahu alaihi wasallam walma ayso minali minke ni sahaba ka barai ani tugulibaw sahaba tugulibaw ka barai o min yere wilu yemin fam alaka kuma kana wala alaka daga kuma kana sahaba kuma ki sahaba fa alaka rabbi jon ga sahaba kira ta tabi'u no tura jon ko kira ga sahaba ta tabi'u no tura jon ko e malikum gawati utura tabi'u no de ko o ne mbe se ngador jon ma muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam jon muhammadu ci allah tabaaraka wa taala nunu me bonyo wona choti ko kuma korode yela dagili min keni ke ka bara sallallahu alaihi wasallam muqallidu ga kuma ko qala ibnu liqasim aw ga shoko allah jamani qala rasulullah tashaqal qala allah tashaqal kono qala rasulullah ta kono fesilu drone ba kono ga dinan nyi fukanye ka ngane bokadi drone ba kono ne go gi da biaka ika do ga fo sarawu borabi we mo fo kuma ka mi fo kanani aya ye kanani ahadise fuka ta kitabu ba kuma gon bolen robbi wadi na chuyani koyri na chuyani ala anjara bin min ulu yire ke choya kama wala ikado ka fuko ni muqallid ko ibn al-qasim ko annahu naqala an malikin ما فهمها من كلام الله أو أنه فهمه ابن القاسم نفسه من كلام الله na a farko bin qasim ko obe sen ga taala ga kuma kai ne ba na lakira kuma ka na go khala khalil mathalan annahu naqil amma zikr malikun wa ibn qasim mujmaun ala imamatihima min khair al qurun maliki ibn qasim ben gera lukan yimayaka ulufanana na watu lafsan tula shiriya kirawati wa amma tariku litaqlidi يقول قال الله أو قال رسول الله صلى الله عليه وسلم مستقلا بفهمه مع عجزه عن ضبط الآية والحديث ووصل السند فضلا عن معرفة ناسخه ومنسوخه ومطلقه ومقيده ومجمله ومبينه وظاهره ونصه وعامه وخاصه وتعويله وسبب نزوله ولغاته وسائر علومه فانظر أيهما يقدم malmage bala muso ne golo silige ne rola ma min mi pangi jo ko ala gira go sallallahu alaihi wasallam ka ijo yirema na yarga famuye ka fara lega desika ka bo ayin kolosli ma anyema ani hadisi ani sanali tuguli jango ka nasikul mansudo ani adonto ne akoka bolu do aya do jonde afai abi dlo mo jawne la min ngamun ka cha nga siraka jago jugo ay ken gangoy wala wal muqallid ka kuma jumayn be kana qala malikun al imam bil ijma qala malikun al imam bil ijma wadi bi kana waye anti mi shido o gafo ko ala ko kirako innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur iskunye fiera a chuko ka gile fatabayyana min hadha أن المشهور في مذهب مالك هو كراهة القبض في صلاة الفرض بانغنا نينا كفوكو مينغو ني دونندو بيبي مينغلاما مالك كمذهب لا ودي بولومينا كونيه فرض صلاه ولا سيما والكراهة هي رواية ابن القاسم في المدونة وعليها عمل أهل المدينة جانغو يرفنا مكرويه ودي ابن القاسم كما فعليه مدونة كن مدنا كوكا بارد ودي فنكا وفي سنن أبي داود قال حدثنا محمد بن عيسى بن الطباع أنا أبي جراح قال كثيرا ما رأيت أطاعا يصلي سادلا سنن أبي داود أنا نكون كم محمد بن عيسى كويا لكلي
ana kaba jajima kaba bijira ko aka chala ninne atawi bisali abulo jignen le dina mina sahaba wala ulu sallahu bolo jigni et puis aflega ni asaru mi fotano bebe na ne salika kafa ataw kuma bolo jigni o bebe noka mini mena karlike o mabali mafiu kabarabul qasim kilandre yetabiude asabu عليكم أبو نجم قال حفيد بن رشد في بداية المجتهد وسبب اختلاف العلماء في القبض في الصلاة هو أنه ورد حادث صحيحات في صفة صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يذكر فيها أنه كان يقبض في الصلاة وثبت أيضا كما في صحيح البخاري أنهم كانوا يؤمرون بالقبض فيها فذهب بعض العلماء إلى أن القبض في الآثار التي فيها القبض هي زيارة من ثقة مقبولة معمول بها وذهب آخرون إلى المصير إلى الآثار التي ليست فيها تلك الزيادة لكون تلك الزيادة ليست مناسبة لأفعال الصلاة وإنما هي من باب الاستعانة ولذلك أجابه مالك رضي الله عنه في النفل وكرهه في الفرد باختصار وسرق ذا دونجلاو كم بنرشدي على بقول دونجلاو فنيا سابو بلومينا سليلا ودي هرتسالين شامان بعدين ala kira salin yefo ala kira ka salin yefo lila sallallahu alaihi wasallam ama bolo ko fo ashila o hadise de bana na bukhari kono ko ukumbe mo nyamariya ni bolo minani ukumbe mo nyamariya ni bolo minani salu ka hadise de kono abi hazmi e milakani abi hazmi e ko ne kon bolo kanga damide kata kirama ismaili ko ba damide wannan chola doningela do ko bolomna bi hadise minuna ko bi fara do ngade o bi fara ka chokoti jinde ko bolomna atami do ko abi fara ka do ko ay ikasali chena kasali nyefie mi mafola katla ko ge awa fenja kwa no tsikanya otifam wala doningela ko sali bara do rete nze na mbela fe bo bara ude ko kono soda ngasali kono limi nze na ba bulu lafiya na fla salo zake ko do ko alman maliki ya daga na fla la ayakon fardal wa mal ahadisu alwaridatu saniya fam ka fo bulu jiginde ni daluye ani ka mazhab kono ya fam nan tlalola hadise minuna na bulu minana falaysa kitharuha sihan wala hisanan wala salimin min ad-dush بل كلها إما بين موقوف ومضطرب وضعيف وكل ما ورد في القبر ليس فيه خبر إلا وفيه مقال فلا يحتج به بوجه مؤمننا بلو من الله ikado ka fo hadisi bela jilimba mbulu kuro yanu watina chugo kama nangwa mmedo abela kilingili amba soro ya alayre be taminta wita ere kelenda falena amba fika kuma surunya mo ka fondro ka fuko nangu bula fledo ula frani sira minu atadi dil wa tajrihu minu ngabare latlini ani defo mina ko fo adabu kunde utila ma minu nyaari sella kalu ka doga maide adabu kunde ka dina chefo moye ko ebna fo ibi dangari modola ni kuma gami ni kuma ga yero na ko no tite ega dangarli awa ati galasro wadela الدكتور محمد عز الدين ikado gafo alikmana bolo jignika kitabu kano ni ode sirsatul mabahith al-fiqhiyya akmana konana bolo jigni salila akiru adalu Dr. Muhammad Izz al-Din alikmana uka ikado gafo ko adalu furo jimai ode alagira ka sahaba ka bare ni tabi'una ulu bilajini barake bisadli aydihim fi salati kiraga sahaba يقولون جي سالكوننا وفلو جوني أبو بكر الصديق المام عمر يا لكلي قال حدثنا عبد الرزاق قال أهل مكة يقولون أخذ ابن جريج الصلاة من عطاء وأخذها عطاء من ابن الزبير وأخذها ابن الزبير من أبي بكر وأخذها أبو بكر بن النبي صلى الله عليه وسلم إيكا دونكو نيا لكلي مكافو مكانكم كوكما فو كوبن جريج سالم من عطاء عطاء يا من ابن الزبير لا ابن الزبير يا من أبو بكر الصديق لا أبو بكر الصديق يا من أبي بكر صلى الله عليه وسلم ويقولوا جنيه وابن الزبير كان يسدل في الصلاة باتفاق الأئمة وكذلك ابن جريج الذي أخذها عن عطاء معني يكادو كفو جزء فلو
pazi keme saba an bi saba nani ne lotar juzu flana pazi keme flani kele musannif Abdurrazzaqi juzu flana pazi keme fla an bi wolovla an woro fatul maliki juzu sabana pazi keme an bi kononto an segi abin nyoro nun bela jelena ka foko Abubakar Siddiqi bolo jigi minana ale dila kada ka ibn Zubair no kira ka sahaba bai o yi salim hukum be babulu jigi sallah hukum da bolo mina chosila sallah bittifaq al-a'immat ni bela jelenga bengai aflana Ali ibn Abi Talib ibn Hazmi o yalla kalle ka ba alima ka foko na ku jandi ke sallah ka kumbe akinin nongon akumbe minalike na akinin boloye numan bolo nongona te farala silla o be muhalla kono juzu sabana padi ke sawantan sawa numero kemenani binani ani segi ni majira ka go khalifa ala majana ka bama akundo bara fiu foni salijana kumana alaikum ga hakilla Ali ibn Abi Talib kun ga hakilla e bolo jiginde akumbo de salla o de gafsani bolo minai na ma ta ngatoro Abdullah ibn Zubair ibn al-Muzriko ko sabana abi wol fenni anya mafla gabama na bolo jigi mafla gabo oma ko ibn Zubairi komi na fo be Qurtubi ka dasala chomi juzu mugana pazi kemefla an muwa anikele shokani ko yela kalle ga ibn Zubairi ma ka fogo alaikum ba bolo jigindi akunte kininda numanka ko be nelo tari juzu flana la pazi kemefla anikele Ibn Abbas ko alama jena gaboma ni ma min ya kanu ka fuleli ka turo ala kira salima sallallahu alaihi wasallam ko o tigi killa dage ni ibn Zubairi o be dawju may ngono talqisul habiri libn hajara al-asqalani juzu folo pazi kemeduru an binani anifla an sunan abi dauda nimaro kemewolobla an bisaba an duru ibn Abbas ko ni ma min ya kanu ka fuleli ke katro ala kira ka sali chukuma sallallahu alaihi wasallam ko otigi killa dage ni ibn Zubairi nanina Abu Umama ibn Sahal ibn Hanif al-Ansari Lawsi al-Madani Bakr ibn Amr al-Muafiri akwa alema Abu Umama tayi bolomina na fiu duruna al-Imam Sa'id ibn al-Musayyib inda Abdullah ibn Zaid قال ما رأيت سعيد بن المسيب قابلا يمينه على شماله في الصلاة كان يرسلهما سعيد بن المسيب عليكم باب لوجيكندي فتح المالكي جزء سبنا بازي كمي ان بيكونونتو ان كونونتو ورونا الحسن البصري ابن المزري ويما فلي كوا الحسن البصري ما كفاكم باب لوجيكي اكون دكينين دان نمانكا نيل لوطار جزء فلانا بازي كمي فلاني كلي الامام مجاهد بن جبير ibn Abdul Barriko yalla kalli gabo mujahiduma kafa ko ni kinin dali numanka ni okera ko bike tege farade kan ibi boloko kunka disi rola ka kumbako al imam Sa'id ibn Jubair wa seginai inda Abdullah ibn al-Azhar aku alikera bi mununu ka far Sa'id ibn Jubair fara rajulan yusalli wadi an ihda yadihi ala al-ukhra فذهب ففرق بينهما ثم جاء سعيد بن جبير اي چedoi akeleme ka akininda alumanga akeleme ka bolokelenga bolokelenga ay bolonu faraga bonyona ka bolobla fadul maliki juzu sabana pazi keme ani bi kononto ani kononto konontona al imam tabi'i ata ibn abi rabah an ibn jurayj qala kathiran ma ra'aytu ata'an yusalli sadilan المعيار الجديد جزء فلو بازي كمفلا ان بيكونونتون ان ناني اتاو التابيودي كما باغلا ما تشومي كان الامام ابراهيم النخعي شيخ الكوفه وروى ابن شيبة ان ابراهيم النخعي يرسل يديه في الصلاه مصنف ابن ابي شيبة جزء فلو بازي كمسبا ان بيسبا ان ناني fatul maliki juzu sabana pazi keme ani bi kononton ani kononton Ibrahim an-Nakha'i ku fango ka chukruba aliku ye bolo jigina de al imam ibn Jurayj Abdul Maliki ibn Abdul Aziz ibn Jurayj قال عبد الرزاق رأيت ابن جريج يصلي في زار ورداء مسدل يديه فتول مالكي جزء سبنا
page keme ani bi kononto ani segi wetani kelena tani flana al-imam Muhammad ibn Sirin أخرج ابن أبي شيبة في مصنفه أن ابن سيرين كان يرسل يديه في الصلاة جزء فلو بازي كم سبا بيناني ناني تنسبنا سليلا أهل بيت النبوة صلى الله عليه وسلم على كرا سمعو على كرا مدفلا الإمام القدوة عبد الله بن الحسن بن علي بن أبي طالب والإمام الباقر جاء في مرآة المحاسن أن الإمام مالكا سئل عن السدل فقال رأيت من يقتدى بفعله عبد الله بن الحسن يفعله المعيار الجديد جزء فلو بازي كمفلا عن بيكونونتو الناني نوصرا على غير صلى الله عليه وسلم عبد الله بن الحسن بن علي بن أبي طالب بولو جينا دي كله الإمام الباقر bolo jigina de kuno ye malik nyiniga ako ne maye mimba bolo jigi mami ni mau kanga ladege noyi ma kanga ladege ni minga barai wa Abdullah ibn al-Hasani alaikum bi bolo jigi ndeke wana qala Shawkani fi Nail Lawtar ana al-Baqir kana mimman yusidilu Shawkani ata anatin len Lawtar ko nana ko Baqiru kunye maye mami bi abolo jigi wana na juzu flana la pazi kimefla anisigi bulo jigina utanana al-imam al-Layth ibn Sa'd qala sadulu yadaini fi salati ahabbu ilayya fadu li maliki juzu sabana pazi kime ani bikononto anisigi bulo jigina utandurna al-imam Malik ibn Anas jaa fi al-Mudawwana qala ibn al-Qasim قال مالك في ود اليمنى على اليسرى في الصلاة لا أعرف ذلك في الفريضة ولكن في النوافل لا باس بذلك يعين به على نفسه مدونة جزء فلو للنسبة إمبازي بي ولو بلا يكونتنا ما لا مالك أن يتفاوي كبا الإمام السيوطي عليكو قال الإمام السيوطي خالف مالك موطعه في 60 موضعا سيطيقو قال ما مالك يموطع فنويا يورو بيورو دلا سيورو ما بيورو الماء مالك يموطع فنويا ويورو دلا ولكن داود من كنو تنوير الهوالك إكادو كفوكو تنوير الهوالك بازي كمين بيورو نكولنتو نعم الإمام البخاري علفنا كي يبورو جنادي فقد بواب البخاري بابا للاستعانة باليد في الصلاة بخاري babu do la ki yerde meni bolo e salila ama fu sunna do ki yerde meni bolo e salla ina fla jana ma ra yerde menai wa ya dullu ala anna al-bukhari la yara anna al-qabda min sunan as-salat wa yattafiqu ma qawl al-awza'i alladhi qala anna as-sahabata kanu yursiluna aydiyahum fi as-salat ninni lawza'i ka kuma bike kili ka bugo sahabo kuma bolo jigi salila wa amma قول كان الناس يؤمرون أن يدعوا أيمانهم على شمائلهم في صلاة ذلك من باب التخفيف عليهم لأنه كانوا يطيلون القيامة فكان ينزل الدم إلى رؤوس أصابعهم إذا أرسلوا فقيل لهم إذا اعتمدتم فلا حرج عليكم إكمال لمعلم إذا نقفقوا بلو منا نافلا لا وكن يسنين نوي bolo ko mi bidemi belu bi jigola ko de ko son wa na fa jana ki yerde mena ko basitala na di se mbode kira dalu tanwulu lana asharatu alaf min as-salaf as-salih min as-sahabati wat-tabi'in bayirigaw ba tanyirigaw lu bekk ye bolon jiginaw de kabini ma nyuman ko newna minun kanyi kada sahaba la ani minun tugurolo la ni aw yere feyano o wasara daluyo bolo minana kele gunti abebe bolo jigina de anga jamana betu abebe bolo jigina de o wasara daluyo iye min suro salamat sentege sabatlon bolo wasara daluyo zakarahu badr ibn amr al-mughafiri لم يرى أباهما متوادعا إذا يديه على الأخرى قط ولا أحدا من أهل المدينة
حتى قدمت الشام فرأيت الأوزاعية وناسا معه يدعونها وقد ذكر الأوزاعي ذلك لكن حين الحاجة إليها أن يكبر فوي وياجر كفكو ألما أبو أمامة يبلو مننا وألما ما سير مدينة كولا من بي أبلو منا ولا وباير كفكو بولو جيندي دلوك كني ودي سمت ليدو وهكذا دلو مننا سير مفانا كبارك ما صلى الله عليه وسلم بولو جينكا أمو فنفو حديث كثيرة حديث من يجرى كفوكو كرا يركني بولو جينا دي صلى الله عليه وسلم منها ما ذكرناه من أن أبا بكر الصديق قد أخذ الصديل من النبي صلى الله عليه وسلم أبي أبا بكر الصديق يبولو جين من على كرا دي صلى الله عليه وسلم أني حديث وري منهم فوي مدامنا الله سبنا ويدي كجابو دي كبو بولو منا حديثهما anga donko bolo mina hadisenu abela jeli kulluha da'ifatun illa ma warada an sa'id bin sa'di anna an-nas kanu yumarun yalakh anun yafawi flana sayumi manake bara oyu oke mansuhi komina fo anye o fawi adma malikika dallu min yarula ne badna kawka barai ani sahabo ka bara minun tugrullah an kan bo ulu ko madina kaw sahabo ka bara wa tabi'ina wa kadhalika ahlul madinati allazi tamma naqluhu haythu annahum kanu yursiluna aydihum fi salat sabana ad-dalil ala du'f al-hadis wal ibn hujr ka hadis fi sahih muslim ghairi fi idtirab fi al-isnad bimake asanadika al-qamat kun ikado ka foko bukhari kan ni gali bukhari ka jira ka foko ama fay afa fatura ka sura tisika hadis lakal alqamati o de ko yar bukhari ali ajira ka foko afatura ka suru fay fatura ka suru asibi mana kasra amajigi folo ni kal woroy do yadla ko kunya dogonde ona kera dogoni basur korke ni ñere fana ka dogo wodi ko son kaddalu dinare ka di signé ni ciwala be magala ba min ngo ko amaga faga kuma amma meni ke kamina fara yari القول الصحيح لم يسمع من أبيه فكذلك قال ابن حجر والزهبي تقريب التعذيب ميزان قال النووي رواية القمة عن أبيه مرسلة تعذيب الأسماء لنا فيه مجهولين ففي سنن أبي داود عن عبد الجباري عن آل بيتي وآل بيته مجهولون كما قال مزري لنا ابن مسعود قادسي من طريق هشيم بن بشير الحجاج بن أبي زينب هشيم بن بشير كثير التدليس والإرسال الخفي حجاج بن أبي زينب قال عنه عمر بن المديني والنسائي ضعيف وقال الدارقطني أنه ليس بقوي وليس بحافظ وقال ابن هجر يخطئ كما يفعلون حديث ابن الطائي جاء في الترمذي حدثنا قتيبة حدثنا أبو الأحوصي عن سماك بن حرب عن قبيصة بن علم عن أبي قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيأخذ الشمال بيمينه في سماك بن حرب قال عنه سفيان ويعقوب ليس من المثبتين ودعف ابن مبارك وشعبة وشيبة وسفيان وصالح من أغوابا كلمتين نبي ضعيفين أبير بقاري سيفنا أخذ لكف على كف في الصلاة تحت سرتي عبد الرحمن بن إسحاق بالا قال عنه الإمام أحمد وأبو حاتم منكر الحديث وقال ابن معين ليس بشيء وصالتي دورنا جابر كحديثه دارقطني يمين بو في فرم من دون في السنة دي عبد الرحمن بن أبي إسحاق الحجاج بن أنيو فوقكو ودعفي عاشت بعد سنبي كو ثلاثة من النبوات تعجيل الإفطار كثر الأبامة محمد بن أبان من بولا بخاري كاكو كابوما لا يعرف له سماء من عاشته كو تمني دو عليه أكبر عاشته بخاري كاكو تنو وكذلك سجاو بن مخلد له منكرات لك كما تمنا
وذكره الوقائلي من الضعفاء وكذلك هشيم كثير تدليس. ابن عباس كادسه إن معاشر الأنبياء أمرنا أن نمسك كثر حديث لباما. في سنده طلحة بن عمرو فقد ضعف ابن معين وغيره، وقال الإمام أحمد والنسائي متروك الحديث، وقال البخاري وابن المديني ليس بشيء. حديث الإمام مالك عن عبد الكريم بن أبي المخارق من كلام النبوة إذا لم تستطع فهو الماشيد إلى. ففي سند عبد الكريم بن أبي المخارق لا يختلف أهل العلم بالحديث في ضعفه كما قال ابن عبد البر. بينك كوي ضعيف عبد الكريم. حديث عديف بن عارس السكوت أو العارس بن عديف ما نسيته كتب على في اضطراب في السند، وكذلك اختلاف في صحبة التعاطيف. كان حديث معاذ في الطبراني من طريق الخصيب بن جابر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. وفي سند الخصيب بن جابر كذبه شعبة والخطان وابن معين، وقال الإمام أحمد لا يكتب حديثه، وقال البخاري كذاب كما نفع بميزان رجل. حديث الطاوس تنكلنا. حديث الطاوس عن طريق سليمان بن موسى كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يضع يده اليمنى على يده اليسرى. حديث مرسل فطاوس من التابعين ولم يذكر من روى عنه. وسليمان بن موسى مختلف فيه، قال أهل النسائي ليس بقوي في الحديث، وقال البخاري إنه مناكير أي سيرة لجي. ما أخرج البيهقي في الإسلامي عن راوي بن المسجب حدثنا عن عمر بن مالك النكري أن أبي الجوزاء عن ابن عباس فسلل بقنار أن ينفر. راوي بن المسجب قال عنه ابن إبان يروي الموضوعات عن الثقات لا تحل الرواية عنه. أجل قبل لا تحل الرواية عنه ما فلت كباما. وقال ابن عدي أحاديث غير محفوظة، وكذلك عمر النكري قال عنه ابن عدي منكر الحديث عن الثقات يسرق الحديث والضعفه أبو يعلى المصري. أجور النقي الميزان جزء فلانا كفر منا نتمج ولا من فراء تبلوه نونده ما ورا من بينه من بول الله ليه ربو كلام نبغى زكاة في مصر يانو سلامو anga ala batini odona way bolo jiginde fete mi misaka nyele maka bolo jiginga ni kira kodo ni ala kodo fete mi misaka nyele maka bolo jiginga bido ile ma na fuka laban jiga dina paroka bibulo ti bolo ngolonto dana bora ma fuluka kadana chia dina juba fuluka kana ko ko dongodo ne min ni jamana mi wala ni fami mi fe yo choko ife no laban kera mi yambola ndoy mbaji ala fe ala kan nyuma bo ko ala kan kisi ala kan tanga ala kan labanye ya rabbi ala kan labanye ya rabbi ala kan bela jelenga kuma labande ke la ilaha illa allah muhammadur rasulullah na kuma labanye mi wadi ambaji na ala fe ala ka samia ya rabbi amma kan gisi montoro ko bela jelenga kan nawdim كناوتنا ربنا اجعلنا ممن يستمع القول فيتبع حسنه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.